Aw tulo bɛ wa FM de mankan la nin waati in na ka bɔ Mali la Bamako an bɛ Zeno Media sanfɛ Facebook ani YouTube. Sur 20. Muso 20 sur 20 ya aw tɔgɔ la jɛmu ye min bɛ kɛ Oumou Diarra fɛ tarata o tarata radio Chaine 2 kan. Sur 20 ka maaw bɛn k'u fara ɲɔgɔn kan ka duw fara ɲɔgɔn kan ka gwaw fara ɲɔgɔn kan k'u kɛ kelen ye ka cɛ ni muso k'olu kala ɲɔgɔn na ka balimama cɛnenw fara ɲɔgɔn kan k'u kuntilenna kɛ kelen ye. Sur 20 ko bɛnbaliyaso ko ye ntomo langolon ye. Tulo kunnandi de bɛ ladilikan mɛn a ye Oumou Diarra lamɛn. Salamu alaikum dina kanibau. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Salamu alaikum hammalaka landinu. Salamu alaikum wa alaikum salam. Salamu alaikum dina kanibau. Salamu alaikum. Salamu alaikum hammalaka landinu. Salamu alaikum wa alaikum salam. Salamu alaikum dina kanibau. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Salamu alaikum alakira kanibalu. Salamu alaikum wa alaikum salam. Salamu alaikum dina kanibau. Salamu alaikum. Mateni wange. Salamu alaikum hammalaka landinu. Salamu alaikum wa alaikum salam. An lamɛnbagaw an kanubagaw aw salamu alaikum. Ya woni hamala. La ilaha illallah. Dina tiki hamala. La ilaha illallah. Ya woni hamala. La ilaha 20 sur 20 kanubagaw kɛnɛ sigira lamɛnba jɛkulu kɛnɛ sigira bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la. Kanubagaw aw ka foli filɛ an lamɛnba jɛkulu aw ka foli filɛ mati ja bɛɛ ye mati goya bɛɛ ye i kɛ cogo cogo dɔ bɛ defo yi la n'o ye fiɲɛ ye i majigina cogo cogo dɔ b'i kɔrɔta hali buna hadamaden n'i jɔ k'a filɛ i bi defo dɔ y'a la masa min y'an bɛɛ da bɛɛ ma k'a fɛ jango buna hadamaden sen fila bɛɛ ti k'i fɛ an mandi maa minnu ye fiyewu kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ne Oumou Diarra mandi maa minnu ye i ka foli filɛ i ka maaya ba i jɔyɔrɔ ba bɛ ne ka maaya kɔnɔ n b'i fɔ k'i wale ɲuman dɔn. Wa ni Diarra bɛɛ i kɛri jugu sago ye Ala k'an kisi an ka diya bɛɛ ye ni goyara bɛɛ ye fana masa in ye banajuguba da i kan kɛnɛ sigira
20 sur 20 bɛ mun ka bi muso ka ɲani ko nɔgɔnba tɛ ɲani façon jumɛn furuso kɔnɔ ɲani kuma dɔnnaw ni kuma donsow ko sɛgɛn ni ɲani tɛ kelen ye ko ni sɛgɛnna ni muɲuna ka sɛgɛn in kun ko ni ala ye si ni kɛnɛya d'i ma k'i b'o muɲu n'o sɛgɛn i b'a nɔ ye o kuma donso kelen ko min ma bɔ ne da ko ni ɲanina dun ko ɲani den k'o ma deli ka kɛ fɛn ye ɲani den ba ti kɛ fɛn ye ɲani den yɛrɛ ti kɛ fɛn ye kɛnɛ segira dɔ ko nin fana ye kuma jumɛn y'a dabi an ka ɲɔgɔn lamɛn o de bɛ baro ja Sidiki denke hala nane dinkele o matu dinke inyon te jamani do nane dinke hala fatu dinkele mamu dinke inyon te jamani do bayni jeli dinke saturnane nɛgɛ karafe juru bɛ den jan bolo santan kumakan kelen nte ɲinɛ hakili ti bɔ kulukorokaw ka dani sanji donsokɛ den a bɛ ka nɛgɛ kɔri ka misin fɛ ka salo bonzi fɛ warafa donso denkɛni bolo bɛ nɛgɛ la donsokɛ lakodɔnnen den bolo bi nɛgɛ la sa malifa donso ale den bolo bi nɛgɛ la nɛgɛ t'a jatigɛ Musa Faɲɔn Jara i ni ko i dansɔgɔ i bonya bɛ baro la a karamɔgɔ sigilen do k'i tɛngɔ a la sinankunya ye tiɲɛ nka min ye min ye o y'o ye kuma ma nɔgɔn a tɛ se ka ja bɛɛ tulo la a dun dabɔra de n'a y'a sɔrɔ a waleya bɛ ka k'i fɛ k'a baro k'i fɛ k'a dɔn k'a fɔ an ti to yan jɔnfɛn bɛɛ ye dafɛn ye naba bɛɛ ye taabaa ye an ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ yan'a don cɛ fanga t'a to ko mɔgɔ bi to yan masakɛya t'a to k'i bi to yan nafolotigiya t'a to k'i bi to yan bɛɛ bi sa an tɛ sɛgɛn furuso kuma na an tɛ ɲinɛ nin ye bamanankan kɔrɔba ye ne Oumou Jara kelen tɛ se k'a kɔrɔ bɛɛ lajɛlen fɔ muso minnu donnen do dɔnkari la ŋɔni karila aw minnu senna n'aw kelen b'a bɔ aw minnu sigilen do cɛlasigi kurunin kan ni bi fɔ kurunin na kurunin ka dɔgɔ kurunin ka girin kurunin bi se ka k'a kari ni mi kɔlɔsi kurunin bi diɲɛ tiɲɛ a bi se ka lahara tiɲɛ i ma i mana kɛ taabolo o taabolo la Ningo muso ɲanini ka furu sɛgɛn kun o kote furu la ɲani ne kan b'o de ma cɛw aw ka foli bɛ n kɔrɔ yan dɔgɔyama tɛ nɛnja tɛ n tɛ hɔrɔngara ye bɛɛ n'i ka baara
ibi mina o de ka jugu ka baro ka fe ni bonya ni karama ye doko Oumou Diarra bi majigini kuma ye ko jugu bi sira kuma ni ma o ma ni ma sira kuma ye doni bi ka maya je so nyani ne muso jumɛn ka muso furu ala ka sharia kono ka furu sharia min bɛ an ka jamana kono o sharia kan kana n'a y'i ka so hɔrɔnya kan ani laadiriya kan ka tila ka muso kɛ i ko bafalen na wulula dɔ bɛ ɲa la dɔ bɛ ɲa cɛlakaw fana na belebeleba bɛ anw musow la nka dɔ bɛ cɛw fana na o ɲani dɔ ye mun ye muso i kan ka muɲu cɛ bakɔrɔ i kan ka muɲu nimɔgɔninw kɔrɔ i kan ka muɲu cɛ somɔgɔ bolo bɛɛ lajɛlen kɔrɔ cɛ yɛrɛ ka kokɛtaw i ka kan ka muɲu o kɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la a bɔra a ti na o a bi yaala o a bi tulo kɛ o i bi muɲu nin bɛɛ la nin bɛɛ ye muɲu ko ye fɛn t'a bolo fana a jɛra k'a kuma fɔ a jɛra k'a ɲini yanni dumuni ka sɔrɔ o muɲu fana bi se ka kɛ nka a b'i bolo i ma dɛsɛ a la i ti faama wɛrɛ ye nka i ma dɛsɛ i da kɔli la ka muso kɛ i faden ye ka muso ye k'a to yi pewu i ko kunun bɔra bi la sara fɔlɔ i n'a fɔ ni bana y'a den minɛ sisan bana y'i ɲɛna kuma tɛmɛ k'a kɛ i ko e joli tɛ fiyewu i n'a fɔ muso in kelen de den don a kan ka opere wo e mago t'o la a kan ka taa dɔgɔtɔrɔso la wo i mago t'o la a ka fura kan ka san wo i ka sira t'o la a kan ka taa farafin furakɛyɔrɔ la e mago t'o la den fari bɛɛ di i ka sira t'o la den balola a balola a ba ye den yɛrɛ sara ayiwa fali sara hakili k'a tɔ dafa i dun joli don ne b'a la sɔmi de cɛw dɔ bɛ musow la dɛ nka yanni i ka diɲɛ laban don cɛ maa si t'i sadon dɔ i ka segin kɔ joona joona n'o tɛ ni muso kelen bɛ tile guwa i la sini nin ka gow ye sa aw bɛ yafa n ma juru bɛ k'a wele mali cɛw kɔnɔjugu bɛ k'a wele sa tigakisɛ kelen de tolilen bɛ tiga bɛɛ tiɲɛ cɛw musow bɛ maɲumantɔ ko kasi k'aw tɔgɔ la bi sa minnu bɛ furuso kɔnɔ n'aw ma danne na a ye taa pédiatre laban ni subhanalayi e min denni banabaatɔ dalen du i kan na ne m'a fɔ i ka bɔ dɛ i garisɛgɛ don e min ye tile 3 kɛ i ma dumuni kɛ a mago si t'i la a dun dɛsɛ fana t'a la ne m'a fɔ i fana k'i furu sa e min bɛ boli la faamaw nɔfɛ ko n den kunkoloso tiɲɛna n den jenina n den sen banana n'a ma da ne da la k'a na cogo si la a ye taa sini bɛɛ fondation da la a ye taa yen lajɛ n'i ko a muso kelen o kelen ma ani pédiatre da muso 100 na i b'a sɔrɔ muso 3 de b'a la min ko a den fa ye fura san i dun bi seli i bi sun i bi taa misiri la e fana bi taa église la taabolo wɛrɛ min bɛ yen ne ti min dɔn i b'o sira bɛɛ lajɛlen kɛ k'a jɛya i dun bɛna o jɔyɔrɔ bɛɛ ban ni nin hakɛ in ye dɔnnibaaw de ko ten
kada furuku nye jigi minye aha no jigi amina amfara okafo. Furu tɛ sanu ko ye sa, furu tɛ wari ko ye, mobili ko tɛ, cɛɲa tɛ. I y'a nin ta a fa ye a ba ye. Dɔw bi falatɔyanin na u ɲɛ jɔyɔrɔ ye Ala ni Alakira ye, u ɲɛ jɔyɔrɔ ye u cɛw ye, cɛw fana bi bɔ u jigi kɔrɔ k'u sɛgɛn tɛ dɛ, k'u ɲani. K'a kɛ jɔnya ye, k'a kɛ jagoya fanɛni ni jagoya banɛni, k'a kɛ sinikan fɔ ye. Waleya min b'a dusu kasi k'o bɔ dogo la k'o kɛ kɛnɛkan ko ye. I yɛrɛ ye ko kan ye, i musonin kɛra kɔtɛ ɲɛtɛ ye. Sutura bi ɲini ka ban furu la, musow ma ɲi tiɲɛ don. Nka dugu mana jɛ k'a daminɛ sɔgɔmada la ka taa se i da kuma na, o ti maa ka lakali. Ala, ne Oumou Diarra ni muso 100 bi se ka kuma fɔ ni ye dogo dɔw la, a bɛɛ n'a ɲɛji ni dangani. Dɔ ko ma bi ko Ala ale cɛ kasa, o ka da ye n'a ɲɛ b'a la ye. N ko mun na n ti maa tɔgɔ fɔ, ne ti maa si gundo bɔrɔtɔ. A ko a mugo tɛ ɲɔko la, a mugo tɛ maloko la, a mugo tɛ furakɛliko la, a mugo tɛ sosara la, a mugo tɛ kuransara la, a dun se b'a ye fana. A se bi Ala y'a se b'a ye. Dɔ ko o bi se ka kɛ o dun bɛ ye fana koyi. Ngi dun bi taa min k'ale kun bɛ fɛ ka t'u ka so, nka ale fa sara a ba sara, maa kelen min bɛ ale jigi kɔrɔ se t'o fana. Hali kumakan duman, i kana wari don muso den na a fari ɲininkali kɛ. O den mana kɛ fɛn ye sa, kana faso ci ka kɛ villa ye. N'Ala y'i kɔfilɛ k'o den kɛ fɛn ye ka barika dɔ la, o tigi ye cɛw ye. I dun baro kɛ yɔrɔ n'o y'i ka gɛrɛnw ye, i bi ca min na o cakɛ yɔrɔ, i ka sigida, i muso mana tɛmɛ o la min bi f'i kɔ n b'a baro k'i fɛ. Ko fa karisa muso de ye nin. Nin y'a senata ye wa, nin y'a kanata ye wa, nin y'a kunkolo ye wa, wa den b'a kɔ la bi o kɛn bɛ i ko sa, o bananen bi san 2 bɔ bi, musonin de bi boli boli la n'o yɔrɔ bɛ, a yɛrɛ bɛ karisa den de nɔfɛ koyi. Ni karisa somɔgɔw b'a dɔn k'a y'a muso fɔlɔnin kɛta, u t'u ta d'a ma, ne bi f'i kɔ. Wallahi cɛya tɛ, wallahi kalaka ko n ka bon, ko n ka jan, ko mobili bɛ n bolo, villa bɛ n bolo, tɔgɔ bɛ n na. Cɛya t'o ye koyi. Cɛya ye hakili b'a la. K'a dɔn cɔ n kan ka nin kɛ, nin ye n ka kɛta ye, n y'o kɛ, o bi cɛya la. K'a dɔn cɔ ne ma nin kɛ, n bi malo n cɛ tɔw ɲɛna n'i y'o miiri i ye cɛw ye. Nka k'i muso n'i kɛ kɔtɛ ɲɛtɛ ye, hali negemafɛnni tana o ti don i n'i denw cɛ. K'a minɛ k'a tɔɔrɔ, a bi se ka hakilina sɔrɔ cogo di ka den ninnu mara. Hali ni muso ye den 10 wolo, ni kelen ni kala y'a wagasi, o hami bi se k'a fa. Ni kelen ye bɛɛ cɛ 100, ni ye cɛ 100 jɔ bɛɛ, ni y'a ye k'a kɔfilɛ muso min na ka lafiya, m'a fɔ cɛ bɛɛ dɛ, o y'a sɔrɔ a denw kɛra fɛn ye. I ye diɲɛ ɲɛni bɛɛ k'a ye, denw commencé ka piripiri k'u bi dɔrɔmɛ 1 yɛlɛma ka kɛ 2 ye, o kuma a ka fatigiya bi dɔw kuma, o cɛw bi, ne kan t'a bɛɛ ma, a bɛɛ ko tɛ. Kana
kan ye tiɲɛ ne bangena ka na sɔrɔ karisa b'a da kan bolo ala de y'a data ni ye tiɲɛ ko karisa denninw kɛra fɛn ye a ye ba fana ɲininka mane karisa denni si ma kɛ fɛn ye a ye jɛ ka ba ni fa fana ɲininka ɲɔgɔn fɛ sa ayi i bɛna don min na cɛlasigiyɔrɔ la i ni den tɛna maa si ma cɛ den da kɔ la ko nana n'a ye yan n'i y'a ye a bɛ pɛrɛn na ne kunna n ye n den wolo ne ta ye n den n'i y'a ye ko den wolola fa de b'a la den si ma wolo ko fa t'a la fa de bɛ se k'a fɔ n ta tɛ k'i ba n'o tɛ den fantan tɛ yen o tuma ni n ka kuma la faamuyali la den ye cɛ ta ye an fɛ yan den ye cɛ ta ye farafinna den ye cɛ ta ye farajɛla nka e kɛra i yɛrɛ ye i kɔrɔlen sa i mago ma k'a la i mago ma k'a denw na i mago ma k'u ka bana na i mago ma k'u ka balo la i mago ma k'u ka foyi la n bɛ nɛn don kumaw ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ a se dun b'i ye i y'u ɲɛni k'u kɛ faden sago ye ka diɲɛ laban sabara n'a musɔrɔja don u kunkolo la k'u sigi tɛgɛ la k'u jira diɲɛ na k'o denninw ka tila ka kɛ fɛn ye masa bɛ ɲɛnibaatɔ den bɛɛ halaki basa a yɛrɛ tɛ se ka hakilina si sɔrɔ bilen ka don den ninnu na u baloko n'u furakɛli ko gɛlɛya fɛ e ka ɲani fɛ a ye bamananw ɲininka ni kuma donso ko ɲanibaatɔ den a tɛ kɛ foyi ye sɛgɛnbaatɔ den kɔni bɛ kɛ fɛn ye nka muso ɲaninen den don man di da la ko dɔnnaw de ko ten o kuma o bɛɛ halakilen sa e kɔni b'i jaabi i ye denw halaki i ye ba halaki kɔrɔ bɛ s'i ma k'o bana fana ɲɔgɔn se ma k'i dɛsɛ k'i bila i ma sini ɲɛ sigi a bɛɛ halakilen fana b'i senkɔrɔ o bɛ kɛ cogo di sisan i ni diɲɛ tɛ i ni lahara tɛ i ka diɲɛ tiɲɛ i bɛ taa laharakaw sɔrɔ yen olu bali don o kuma an bɛ sɔrɔ ka to kɛrɛfɛ kuma na sa cɛlasigiyɔrɔ ye koba ye musow aw minnu ma don a la maa ka mori baara tɛ maa ka saraka jugu tɛ maa si ma s'aw ma kodɔnnaw ko furu bɛ ala de bolo n bɛ segin kuma nin kan a ko masa in ma bɛɛ cɛ da diɲɛ so yan i n'a fɔ a ma den di bɛɛ fana ma diɲɛ na yan o kuma i kana kɛ maa ko ye ala ko don yanni saya cɛ ala kana to aw fana ma kunba ye n'o tɛ a ma ko dɔn i muɲuna cogo o cogo ka majigi cogo o cogo n terimuso i bɛ ɲɛji bɔ cɛlasigiyɔrɔ i bɛ tɔɔrɔ cɛlasigiyɔrɔ hali n'a y'a sɔrɔ i bɛ building kan ka congélateur fa sogo ni jɛgɛ la o fura tɛ jɔn si bolo i bɛ kasi o kasi de ka ɲi i ma o ye muɲu ye o ye majigi ye i y'o kun k'i sigi a ma kɛ politiki ye abada ni saya ma kɔn i ma i den dɔ b'i ɲɛ suma nka i ɲɛnini cɛw a bɛ tilen ka danga musow fɛ n bɛ walayi kala k'aw bɛ tilen ka danga o dangali dɔ filɛ hali sisan dɔ y'a fɔ n ye ala k'a ɲɛ suma ji kɛ da wuli ji ye ala k'a su fɔlɔ bɛɛ jahanama ma yo malikiyama jɔ don fo n'a y'a sɔrɔ a man ta suna ani farida la fo ni a y'a sɔrɔ kabi a ye n furu n ye maa dɔn nin tɛ bin dɛ n k'i bɛ nin bɛɛ fɔ a ma mun na ko kabi den banana a y'a ye ka ton kelen bolo a tununa n'a yɛrɛ pewu a tɛ so sara bilen jango ka dum an balo ne dun tɛ baara wɛrɛ la n t'i yafa a ma diɲɛ fara lahara kan subhanalayi wali kelen ka wuli ka tɛmɛ ten i mi taa yɔrɔ si fɔ muso ye san 1 san 2 san 3 a t'i jigi i t'a yɔrɔ dɔn i tɛ telefɔni caman i tɛ letiri caman i t'a fɔ a ye nin bɛ n bɛ yan a denw dun b'a bolo e dun taara k'a to wali so kɔnɔ i yɛrɛ k'a filɛ kɛ tiɲɛ fɔtɔ bɛ digi mɔgɔ la nka o dun de don dɛ maa ma n'i kofɔ n ye ne t'i dɔn
dɔw bena Umu Diarra de ne mako b'e la n sigi furancɛ ni sisan cɛ n bɛ Ala kali a tɛ se ka n go fɔ kasi fɛ fɔ n b'a fɔ taa don wɛrɛ i bɛna an bɛ jɛ k'a fɔ ne kɔni tɛ n ta yafa ye diɲɛ fara lahara k'a bɛ se k'o de fɔ n'a dun kɛra a jo kan i fana tɛ lafiya sɔrɔ yan a ye kɔrɔ ɲɛsigi wallahi kɛnɛya in tile bi ban giringajɔ tile bi ban mobili boli tile bi ban moto boli tile bi ban nɛgɛso boli tile bi ban wallahi hali sena taama in tile bi ban n ka di diɲɛ ka di n ye n bɛ seko la n bɛ n seko bɛɛ kɛ bɛɛ bi Ala sɔrɔ ye wa denen do ka bɛɛ kɔnɔ masa in bɛ bɛɛ cɔmi i bi cɔmi don min na i t'a natɔ ye ni maa kun ɲɛ bi da saya natɔ la maasi a tɛ maasi sɔrɔ ayi kana ne dimi ne kɔrɔ n ta ye baro ye wallahi muso tɛ pɛrɛ cɛ kunna anw fɛ yan fo ka diɲɛ wuli ti pɛrɛ aw kunna n t'a fara aw tulo kɔrɔ n bɛ majigi fana n tɛ sigi chaise kan n tɛ sigi kurun kan n tɛ sigi dɛbɛn kan n bɛ n sigi duguma ka baro k'aw fɛ ni laadiriya y'aw k'a faamuya Ala yɛrɛ kama ani bi taabolo min ne do kumaw ni ɲɔgɔn cɛ tiɲɛ do anw muso an man n bɛ sɔn nka nin fana bɛ furakɛ cogo di tan i yɛrɛ ka filɛ kɛ hali sisan i ye dibisogo ba san ka kɛ ka papiye fa ta ye k'a ɲimi piyan ka boisson min a kan maa si ɲɛ t'i kɔ la n'i yɛrɛ tɛ ko su t'a ɲɛko dɔn nka a bɔra ka min to a kɔfɛ a b'o dɔn i ye dibisogo kɛ sisan ka papiye kɛ ta ye ka jaba kɛnɛba k'a kan k'a ɲimi ka boisson buteli sumalenba jigin a kan sisan ka i denninw to kɔfɛ ka bato ye a t'i yɔrɔ dɔn yɛrɛ i bɛ na kɔrɔ nalen y'a coko wali bana nalen y'a coko i ye yɔrɔ mɔmɔ ka taa ɲanibaatɔ den ye o ma kɛ fɛn ye muso ma kɛ fɛn ye e yɛrɛ ma kɛ fɛn ye i sigilen chaise kɔnɔ k'i kɔsɛmɛ i miiriya bɛ kɛ min ye e b'a dɔn cɔ o nimisa tɛ se ka furakɛ abada parce que i tɛ segin i kɔ bilen tagalen ɲɛfɛ e bi kɔrɔ de ka taa sa i tɛ kɛ denmisɛnnin ye bilen o tɛ se ka furakɛ bilen o tuma yan'a ka se o ma ne b'a baro de k'i fɛ a ma tiɲɛ halisa jango bana damadɔ bɛ yen n'o ye den sɔrɔ n'i ye fa 100 jɔ i t'a compter ka se 5 ma abada min ta bɛ diya ye k'a tulo geren ka kɛ bobo ye fa mago t'a la bilen k'a kɛ amalidɛmu ye fa mago t'o la k'a sen 2 bɛɛ tiɲɛ a kɔrɔ fa b'o bɔ a ka denya la k'a bi a kunkolo kan k'a kunkolo tiɲɛ fa b'o bɔ a la ka den kɛ mama yɛlɛma ye ayi o tɛ fa den ye anw fɛ yan sara 100 o sara 100 cɛ la i tɛ cɛ min bɛ o den fɛ i t'o compter ka se 10 ma abada m'a fɔ a bɛɛ ala o de bɛ musow kɔ la sa fo tinti geji fo n'a ma mɛn yɔrɔ min na ko nin cɛ in ka fura bɛ den in kɛnɛ wali nin dɔgɔtɔrɔ in ka fura in bɛ den in kɛnɛ muso in bɛ boli ka taa yen bɛɛ la dɔw bɛ k'a sen na dɔw bɛ kɛ nɛgɛsow la dɔw bɛ kɛ wotorow la fɛn o fɛn n'a fɔra ko hali dugu su bilen dugu tila fɛ k'i ka taa wara den ta ka bɔ a kɔrɔ ka n'o bamu n'a kɛ k'i den bamu k'o de bɛ bana in bɔ a la muso b'o kɛ a den nɔfɛ o mana kɛ fɛn ye sa u bɛ sɔrɔ k'u bolo kɛ k'a ɲɔni k'u jɔ o yɛrɛ tɛ kɛ fɛn ye i ɲani kojugu a tɛ k'a ye o i bɛ sa o ɲani na ten ka taa k'i denninw to halisa o bɛ yafa n ma baro de don f'an ka kuma ɲɔgɔn fɛ de layi maa ɲi ka jɛ don min o y'an gasaki don ye nka ɲi gasaki don y'i sabali don ye a kana fadenkɛ musow ye sa hali dɔrɔmɛ 6 5 bɛ segin a kan a bɛ muso nɛgɛ
nga k'a kɛ ɲuguntɔ fɛ ye kasa jugu min b'a kɔ e fɔlɔ de b'o suma mɛn k'a sɔrɔ i ka suma dalen don a la bamanankan don. I y'a dɔn muso bɛ taa fura suɲɛ pharmacie kɔnɔ yɔrɔ o yɔrɔ wali ka najini suɲɛ sugu la yɔrɔ o yɔrɔ o tɛ suɲɛni ye wallahi o tɛ zonya ye a y'a fɛn suɲɛta jate minɛ bɛ ka fura suɲɛ pharmacie kɔnɔ wali kelen ka najini suɲɛ sugu la ɲɛ ni zon fila bɛɛ ye ɲɛna ka tugu kɔ fo k'u si yɔrɔ ye hali k'i bolo fa la ka sɛri sɛw kɔrɔ a tɛ najini suɲɛ b'a bolo. maa min bɛ t'i jɔ pharmacie la ni ordonnance ye fura dalen k'a ta ala t'a dɔn ko nin fura in ne b'a den nɔgɔya n'u y'a tɛgɛ ta pharmacie kɔnɔ u m'a minɛ o pharmacien ne b'i fo k'i wale ɲuman dɔn n t'i tɔgɔ fɔ wallahi n'i ye ɲuman kɛ i y'a kɛ ala ye ka tugu muso nɔfɛ k'a den bananen dalen ye a ko a tɛ cɛ yɛrɛ taa yɔrɔ dɔn subhanalayi i fana bɛ furu de la o ne ba n'i y'i garisɛgɛ di kana bɔ dɛ tuguma ɲumanw kɔ i kana tali kɛ muso kana suɲɛni kɛ abada dɔnnikɛla dɔ ko mun bɛ den kɛ zon ye ko i kɔnɔ jitɔlama n'i y'i bolo don a fa kun ka hali dɔrɔmɛ kelen ta k'o den kelen bɛ kɛ zon ye ninga go mugo tɛ muso la tulo la sa nga jɛ i tulo la kuma de bɛ fɛn bɛɛ ɲɛnabɔ kodɔnnaw ko ale lahara kuma de bɛ o kuma dun ka jɛ ye bi parfɛn kɔni bɛ se ka k'i la i b'i jaabi saya dɔw kuma ɲɛnabɔ tɛ yen o kuma ɲɛnabɔ min bɛ yen i da ti don a la balo yɛrɛ dɔw fana baro min bɛ k'i denyɛrɛni kotɔ kunna kuma tɛ yen k'i da bɛ se ka don o la i tɛ kuma ye i kulekanni kɔnɔ o bɛ mɛn wa n'i taara wa minnu y'i dingɛ sen dɛ u bɛ hali buguri fura ka b'u fari la wuli bali don k'an tun bɛ ɲɔgɔn kan yan kunun walayi k'a ka ɲi i dɛgɛ bɛ min i zaamɛ bɛ dun muru b'an nɛgɛ k'a hinɛ bɛ s'i ma nka i yɛrɛ ka hinɛ dɛ nin hinɛ b'o sɔrɔ ye ne ka jate yɛrɛ kunfin ni kunjɛ mana sigi ko an ka dɛgɛ bɔ an ka zaamɛ tobi a ye sabali an nɛgɛntɔ dɔ yan i tɛ se k'a maa ɲani yan k'i bi lafiya ye muso an ka laadala finifin ye koba ye a mana biri min kunna ala k'i ni sababa bɛɛ a daminɛ doni kɔni ka di nka i bɛ taa jigin yɔrɔ o yɔrɔ i t'a dɔn subhanalayi n'i ye cɛw feere piri kelen na bɛɛ dɔ bɛ marifa ci a yɛrɛ la u tɛ sɔngɔ kelen ye u ka jan ni ɲɔgɔn ye cogo min u bɛ ɲɔgɔn ɲɛ ten cɛ ɲumanw fana bɛ yen n b'u fo k'u barikada olu ka diɲɛnatigɛ ko bɛɛ bɛ kɛ u musonin ye kunun n donna taxitigi min kun a sina ka kiliɔn tɛ ten k'a jɔ k'i bɛ hakɛ to han madamu n bɛna namasa san n ko n y'a mɛn a ye namasa san ka lemuru san an ye dɔɔnin kɛ dɔrɔn a ko i bɛ hakɛ to han madamu n ko ɔhɔn a y'a jɔ a ye jɛgɛ wusu san ne ko e bɛ nin bɛɛ kɛ mun ye ko cɛ n bɛ taa di muso ma ne ka den ninnu bɛ dumuni fɛ cogo hali k'i miiriya taa muso la dɔrɔn k'a n'a denw bɛ dumuni fɛ i tilala wallahi ne ko i muso tɛ yen i sunkuru tɛ yen ala ka barika don i kɔni ɲɛna dɔ tɛ hali fila manani minɛ a bolo ka taa siso kɔnɔ ko denw k'e kunbɛn i ka foli don kana dimi kɔrɔ aw minnu mago b'aw furumusow la aw minnu bɛ duman fa aw furumusow ye hali ni dɔrɔmɛ ta aw kun aw minnu b'a dɔn ko muso ye hakɛmafɛn ye
aw minnu bɛ furu sariyaw bato aw ka foli filɛ ala n'i bɛ cɛw fo sa min bɛ muso valeur dɔn mais Cheikh Umaru Sumano fo jelikɛ yɔrɔ tilala i ka foli bi a kɛra ɲɛna ɲa taida des années i bɛ furumuso dɔw mankan mɛn ko ne kɔni cɛ sara n tɛ se ka furu o musow bɛ yan u cɛw sara 100 ans u ma sigi cɛ wɛrɛ kun abada ko cɛw ka feere prix kelen na tɛ se ka kɛ Cheikh Umaru Sumano ko ne Oumou ma ɲamakala don b'a dala kuma fɔ arajo la n'o tɛ n tɛ tɔw si ta fɔ a ko ne muso dimina n kɔrɔ k'a funu n b'a nɛgɛ ni dɔnkilini min a filɛ ko kabini dala n bɛ n bila duguma suruku ye bani kangari n bɛ bani n'a furumuso tulo bɛ na a b'a dɔn k'a cɛ y'a fɔ n ye k'a bɛ yɛlɛ ten muso ni kɔladen bɛɛ ye kelen ye a hakɛ ka bon fana nka aw ka dugu minɛ ten ka jamana yɛrɛ bila pewu lettre t'aw cɛ téléphone t'aw cɛ wari t'aw cɛ a dun bɛ luwanse la i y'a dabɔ a ka mun kɛ ala kana ne Oumou Diarra dɛsɛ jugu fana na nka ala kana n jugu sen na Dunuya musulu yo ni ye cɛla sigi kuruni ni sigi kuruni ni ye kuruni ye ni ye cɛla sigi kuruni ni sigi kuruni o cɛlasigi kurunin bɛ muso dɔw fa a b'a fa cogo di finifin birila kunna kana ani hɛrɛ ma bɛn ani ni ladiri ma sigi kabini o doni a ye ɲɛni daminɛ ale ma lafiya a denniw ma kɛ fɛn ye a sara ma ɲumantɔ ko la ala ka nin yɔrɔ k'i bolo sini ne t'i dɔn ale de bɛ taa anw ka Mali kungo yɔrɔw la dɔ jasolen b'a kɔ la dɔ bolo minɛlen b'a fɛ ka bɔ commune 1 na ka taa commune 6 la k'a yɛrɛ kɛ ɲamakala ye ka ye zamɛw cɛ subhanallah i garisɛgɛ de o ye ka foli filɛ jeliw sɛgɛnna k'u bi firi maaw ka kungo yɔrɔ la a y'a sɛgɛsɛgɛ bani ne mana taa kungo yɔrɔ la ne bi musow ɲɛda lajɛ ne bi hɔrɔn ni ɲamakala dɔn ni ye min ta tɛgɛ ma dɔrɔn ne b'a jɔ o la k'a tɛ ɲamakala ye ɲani de b'a se o yɔrɔ la k'a bolo jan kabini ka bɔ commune 1 na ka taa bolo jan commune 6 la walasa k'a denninw balo fa bɛ nin na i ka foli bi yan o musoni kelenw de bɛ fini biriw kunkolo la ka bɔ commune 6 la ka na commune 1 na ka delili kɛ few la u dun bɛ furu la ni y'u ta u tɛgɛ ma caw fini ni dalen do fɛn fɛn kan na u b'a denni da yirimɛ ɲini a dɔw bɛ na ten ko Oumou Diarra baara ɲini ka don a la nka baara ɲiniya kɛ a bɛɛ ka fisa ni suɲɛni musow aw kana najini ta sugu la bilen a kana sogo suɲɛ a kana suɲɛni kɛ pharmacie kɔnɔ Mali ye hinɛ dugu ye makari dugu do a bɛ association minnu yɔrɔ dɔn n'aw ma kalan a ye ɲininkali kɛ aw ka se association ma u bɛ se ka aw dɛmɛ cogoya min na 20 sur 20 Diarra nɛgɛ karafe juru a bɛ faɲɔ den bolo kulukorokaw ka danni sanji kulukorokaw ka donsoba de nɛgɛ karafe juru b'a bolo ma faɲɔ ye kulukɔrɔ nin kuma in ye tiɲɛ ye nka ma deli ka faɲɔ tɔgɔ mɛn can tɛ sira bɛ ka nɛgɛ sama bamanankɛ jan bɛ ka nɛgɛ sama ka kɔlɔmusow cɛ a bɛ ka nɛgɛ sama mama ni iba fa Diarra sangaranga asama
Nye baro min kɛ tarata tɛmɛnen ni masa Aramani y'o kɛ an garisɛgɛ ye ka tila ka bi tarata fana kɛ ne ni aw garisɛgɛ ye aw ni ne garisɛgɛ ye ni musow ye bataki caya ani ka nɛgɛjuru caya ko ka segin a kan baro tun bɛ jumɛn kan an ka juru don ɲɔgɔn na min tɛ sanu juru ye min tɛ wari juru ye min tɛ fini juru ye min tɛ tɔn juru ye an ka juru don ɲɔgɔn na kansinaya la an ka juru don ɲɔgɔn na sinaya la an ka juru don ɲɔgɔn na nimɔgɔninya la an ka don ɲɔgɔn na sigiɲɔgɔnya la baara kɛ ɲɔgɔnya la farafin cakɛyɔrɔ fara nazara caka bolongoni den kelen ti bɛlɛ ta kelenya bɛn bɛ masa jalakibali de la o adamadenw kalanbaw ɲuman na kuranɛ dondenw ko masa Aramani ye danni kɛ k'an bɔ ɲɔgɔn na an ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka ɲɔgɔn kuntilenna dɔn an ka ɲɔgɔn bonya a ka danfɛn dali kɔnɔna na buna hadamaden ko masa Aramani y'a da k'a kɛ fɛn barikama ye k'a kɛ fɛn bonyalen ye ale min y'an da bɛɛ t'a fɛ nka a y'anw minnu da an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ sa an ka juruw don ɲɔgɔn na an ka hinɛ ɲɔgɔn na kɛnɛ filɛ aw bonya kama du tɛ diya ni muso tɛ sigida tɛ diya ni muso tɛ jamana kɔnɔna kuma tɛ diya ni muso tɛ diɲɛnatigɛ fɛn o fɛn n'i y'a bolo da ni muso t'a la a ɲɛtaa bi kɛ kɔta ye diɲɛ ja o ja n'i y'a jubɔ ni muso donna la a jaabi dama tɛmɛ sanga o sanga ni muso donna la o sanga bɛ kɛ dansago ye o bɛ taa ɲɛfɛ laban b'o la cɛw ma baw la diɲɛ ye maa fila ye cɛ ani muso masa Aramani y'a fila da maa hinɛna musow la ala ti cɛbakɔrɔ min kun i kunnama ni tɔw ye kelen ye dɛ nka bi fɔ i ka diɲɛnatigɛ fɛn bɛɛ la anw fɛ yan n'a fɔra i bi don fɛn fɛn la ɛseke fana bi tugu i kɔ wale komi muso t'a bolo o bɛ hali n'i ye villa jɔ ka mobili ɲuman san anw de b'a saramaya bonya filɛ ka musoya kɛ mɔnɛ ye ka musoya kɛ ka bi don i yɛrɛ la nɛnni tɛ o si ti musoya ye musoya ti cɛɲɛ ye musoya ti jɛya ye musoya ti finya ye janya fana tɛ musoya ye jumɛn b'a kɔnɔ n'an tɛ se k'a bɛɛ détailler dilali bɛ musoya kɔnɔ majigin b'a kɔnɔ muɲu ni sabali fana b'a kɔnɔ i jɔlen k'a dilan i sigilen k'a dilan i dalen k'a dilan an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ sa musow mana kɛ ɲɔgɔn fɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ni tiɲɛni ye ba kelen ye ni bɛn kɛra musow ni ɲɔgɔn cɛ tiɲɛni b'i ye ɲɛlen cɛ la a tɛ sara tan bɔ ni musow dun banna ɲɔgɔn na ni tiɲɛni ye ba kelen ye n'an jɔra tiɲɛni kan an bi ba kelen wɛrɛ fara a kan o tiɲɛ da ka jugu kojugu n'i ye jate bɔ kɛ muso mana don diɲɛnatigɛ ko o ko la an ka tali kɛ diinɛ la n'i donna misiri kɔnɔ n'i y'i ɲɛ fili kɔrɔ ni tilebi ni bani ni kɛɲɛka i b'a sɔrɔ muso ka ca cɛ ye n'i donna egilizi kɔnɔ o kelen de fana don an bɛ jamana in min kan yan a bɛɛ diinɛ bɛnnen don gafe kelen na yan mali ko a sɔnna a bɛɛ ma o muso b'o diinɛ taabolo fɛn fɛn la n filɛ ka min fɔ hali tɔ minnu bɛ yen ni t'u dɔn i b'a sɔrɔ a muso ka ca n'a cɛ ye ni muso ye hijabu don diɲɛ ko o ko la o bɛ diya ala ye kalanbaw ni kodɔnnaw ni kuranɛ dondenw ko suratu de dayɛlɛlen don muso tɔgɔ la k'ala a ti cɛ tɔgɔ la nin bɛɛ ye bonya ye an kan o kuma an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ n'i y'a ye aw ko tarata tɛmɛnen kuma ko n ka segin a kan bi
n b'a dɔn a bɛna kɛ sira ye min bɛ dilali kɛ ne m'a fɔ a ka yɛlɛkolon don a kɔrɔ n m'a fɔ a ka kɛ kɔrɔmatigɛli ye ne b'a dilan ne tɛ fɛn jugu ka don a la k'a kɛ tiɲɛni ye k'a kɛ siɲɛta ye duw kɔnɔ k'a kɛ datigɛndala ye k'a kɛ kɛlɛ mana bɔ du sigida la k'a kɛ tiɲɛni ye a dabɔkun t'o ye fɛn misɛnnin dɔ bɛ anw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ sigida la du kɔnɔ baarakɛyɔrɔ la farafinca fara nazara cakɛyɔrɔ kan n'an m'o bɔ du kɔnɔ du tɛ taa ɲɛ n'an ma bɔ sigida la sigida tɛ bɔ nɔgɔ la n'an ma bɔ baarakɛyɔrɔw la entreprise ninnu tɛ taa ɲɛ wa n'an ma bɔ jamana kɔnɔ a jɔli bɛ goya ni Mali mandenji de do a bɛ lombo lamba a tɛ bɔ fiyewu ale ɲi ni nɛ bi kɛlɛ n t'a dabila de ye kojugu ye i tɛ silamɛya la i tɛ kerecɛnya la i ni yɛrɛ man di i ni ala man di aw bi sigi la so kɔnɔ aw tɛ juru don ɲɔgɔn na fini juru ko tɛ n tɛ sɛgɛn a fɔli la aw de ko ne ka segin a kan n bi a kama sanu juru ko tɛ dengudi fini doli ɲɔgɔn na o ko tɛ wari juru fana ko tɛ a ye waleya ɲumanw juru don ɲɔgɔn na i n'a fɔ n'a bi gwa kelen la sisan hɛrɛ ni hɛrɛ tana a ye gwa minɛ ɲɔgɔn na bana ni kɛnɛya a ye gwaw minɛ ɲɔgɔn na ni kelen lajɔlen don sinaya la a dun fɔra dɔgɔtɔrɔ ko cerclage b'a la o ye ka fɛn don min bɛ se ka den basigi i tɛ taa yɔrɔ la i dalen don i tɛ taama o ni tobilikɛ tɛ ɲɛ a nana n'o papiye ye a nana ni kibaruya ye a ye gwa minɛ a la a ko waati da walasa a bɛ se k'a denni sɔrɔ ni i bɛ début de grossesse la o ye kɔnɔ takumani ye a bɛ dɔw bi bana a bɛ fɔ k'u kana baara kɛ a ye gwa minɛ ɲɔgɔn na o waati kɔnɔ dɔ bɛ se ka kɛ o bɛ opereli kuntagala bɛ se kalo 3 ma i se ka fɛn k'i yɛrɛ ye a ye gwaw minɛ ɲɔgɔn na nka musow mana gwaw minɛ ɲɔgɔn na u b'o kɛ juru sara ye o juru jagoya ale ni dɔ in fana jiginna n'o ma opere o ko dɔ in min operela ka kalo 3 kɛ fo ale fana ka kalo 3 kɛ a ka jiginni na o ma ɲi sa ne ba a ye hinɛ ɲɔgɔn na sa Mahamadu dinɛ mɔgɔw kisi ni nɛɛma b'a ye aw minnu bɛ muso ta fɔ 4 ni du bi bonya k'a gɔlangataw gwa bi k'an ni ɲɔgɔn cɛ fan muso 12 a y'a kɛ an kuntigi Mahamadu kama kisi ni nɛɛma b'a ye k'a fɔ ko diɲɛ tɛ toso ye a ye sabali maa 2 de bɛ kɛlɛ kɔrɛ bɛ ne dɔn a y'a bɔ jɛ la a ye hinɛ dɔ la maaw ti jɛ ka kɛ kelen ye masa Ramani ye danni kɛ a ye dɔ janya a ye dɔ surunya a ye dɔ jɛya a ye dɔ fin a ye bolodengɔni 5 dɔ janya ni dɔ ye ni bɛɛ kɛra kundama ye bɛɛ sabali tɛ se ka kɛ a ye sabali a ye tajuru sara gɛlɛ dabila ɲɔgɔn na senfila bi dugu la maa si t'a la bi b'a dɔn kɔrɛ bɛ ne dɔn i ni masa Ramani masara tɛ a kan a y'a fili bi a k'a kunbɛn sini musoya la ni n bɔra jiginni ta yɔrɔw la n bɛna bana la dɔ bɛ sigi a cɛ kɔrɔ dɔgɔtɔrɔso la gwa de bɛ kɛ tuuru ye mɛnɛ a bɛ maa de ɲini ka bila o k'a ka gwa kɛ o kɛra a ka lamɔdenni ye n'o ma sɔrɔ o bɛ k'a ka baarakɛden ye o bɛ bila a ka gwa la n'o ma sɔrɔ ni denmuso kɔrɔbalennin b'a bolo o n'a siramuso bɛ gwa bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ wala o n'a kansinamuso bɛ gwa bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ wala o n'a tobilikɛ ɲɔgɔn bɛ gwa bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ o ye dansako wale o hinɛ banna a y'o dabila kuma in bɛ n yɛrɛ wele a ye sigi kɛ jata karala ye a ye salamu bila ɲɔgɔn kan a ye ɲɔgɔn ɲininkali kɛ
Aye ɲɔgɔn ka hɛrɛ ni hɛrɛ tana kɛ. Ala ni juru jugu bɛ dɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Ali Ala ka hinɛ taaba la ni saya kɛra min bolo o t'olu ni ɲɔgɔn cɛ. K'aw bɛ Ala kɔ k'aw bɛ kira kɔ. Kisi ni nɛɛma b'a ye minnu bɛ Mahamadu diinɛ na. Aw yɛrɛ k'a lajɛ. Ni ye Mahamadu diinɛ wele n bɛ chrétien diinɛ fana wele. Ya o ya kɛlɛ b'a la. Wa bɛɛ bi Ala de kɔ. Dɔ bɛ se ka prématuré wolo o ye jumɛn ye den min bɛ kɛ fitinin ye f'a bɛ da verre kɔnɔ o ba tɛ se ka foyi kɛ a tɛ se ka don ga la o waati a ye yafa o ma a ka n'o kɛ juru ye dɔ bɛ se ka den banabaatɔ wolo kaba wolola a kan ma jɔ a tɛ se ka sigi a tɛ se ka kuma a dalen don hakili k'a dafa a bɛ nin bɛɛ k'a dayɔrɔ la o ni ga tɛ taa a ye yafa o ma a k'o bɔ ga la Ala ka jɔnya jɔlen don a ka fɔlɔ o limaniya aw de bi jɛ k'o don a la ka ga minɛ a la a ye hinɛ ɲɔgɔn na sa Ala kama. Kundigi bi nege bɔ muso la don dɔ mina misali d'aw ma furu yɛrɛ ja bɛɛ ye kaba bɛ fɔ donni min na ko i ka woro bɛna bɔ i n'a fila ni ɲɔgɔn cɛ o ye ja dɔ ye woro paɲɛ bɛna ka sɛmɛ o kɛra aw ka fiɲɛkɔrɔla ye o kɛra jiri sunba ka so o kɛra dukɛnɛ ye o don ye nisɔndiya don ye a bi fɔ tinti geji k'aw ye kuma min na ko karisa ka woro wala a ka kɔgɔ bi tila sini o bɛɛ ye furu ja don fana ye laadala finifin bɛna biri kun na ka robe de mariée don i kun na cɛ danganiyara ka sa k'a ta ye dɔ bi walo ka bɔ a la a tɔ b'i yɛrɛ ka jogo ɲuman ni majigi ni saniya ni dilali de nɔfɛ sa muso ye yirisunba de farali cɛman y'a bolo la ale kungo kɔnɔ jiri dɔ bɛ meleke dɔ la ka wuli misali zaba bɛ wuli jiri dɔ la o mun an tɛ wuli ɲɔgɔn na e ko kɔrɛ bɛ ne dɔn ne ti dangaden ye a famaw san ne fa ye a bamaw san ne ba ye a tɛ n ka tobili kɛ n fana t'a ta kɛ aw b'aw ja bɛɛ la kundigi bɛ sen na tuluni bɛ fari yeriku vaccine ɲumani bɛ don bazin ɲumani bɛ don i bɛ i ka kɔnɔmaya kɛ k'o januw kɛ ka kɔɲɔya kɛ k'o januw kɛ k'i ka jikalanw wuli k'i ka gengijiw wuli ne bangebaaw ka hakɛ to n'i ma fɛn ta tɔgɔ ma duguba kɔnɔ yan a ti faamu ne ba i bɛ yafa ma démocratie ye tiɲɛ ye marabaliya fana ma fɔ n ti kuma in fɔ marabaliya la o don dɔw bi kɛ a bi wuli cafetière min na a bi kɛ termos min kɔnɔ dukɛnɛ lajɛ ta n'i ɲɛ bɛ musokɔrɔba dɔ tala yɛrɛ i bi ɲinɛ o bɛɛ kɔ i bi ɲinɛ kundila kɔ k'ale da bɛ nege bɔ i la i b'a waatinin na kuma min na sisan b'a sɔrɔ kɔɲɔmusow kɛlen don ka wusulan sisi wuli fan bɛɛ don dɔw la wusulan bɛɛlɛ bi tunu i la i t'o yɛrɛ ye furu tɔ bɛ kɛ hinɛ ani ɲɔgɔn mago dilan aw si ko k'a ti jigin si ye bɛɛ tɛ se ka kɛ woroba ye dɔ ka jigin maa fila de bɛ kɛlɛ ɲɔ fana bɛ ɲɔbugu ta kan b'a la fɛnɛ dɔ bɛ ɲala ɲa cɛlakaw fana ka ko ka gɛlɛ muso bɛ muso la anw fana na n'i y'u ka gwa minɛ olu ka sigili ti ban fiyewu kelen gwa ma nɔgɔn gwa ban ti kɛ gwa fana la k'a fɔ ko juguya ye dɔw ta ye n'i y'i ka gwa di tobili kɛ ɲɔgɔn ma i kɔfilɛ a la ni kɔgɔ ye i kɔfilɛ a la ni dɔgɔnin ye i kɔfilɛ a la ni charbon ye m'a fɔ i k'a bɛɛ bɔ nka a dɔn k'a fɔ a b'i ka gwa la a t'e kun e bi k'i yɛrɛ ɲini gwa la e y'a bari min fana ka sukoro tilancɛni o t'i sɔrɔ e fana bolo hali ka kɛ foroba seri la wali foroba mɔni wa e yɛrɛ t'a fɛ ka gwa ta fiyewu o dɔw kuma cogo filɛ ne filɛ ka n bolo bɔ gwa la cogo min k'a di karisa ma fɔ lahara jɔ don sa u bɛ ne ta na yɔrɔ o yɔrɔ o tɛna nɔgɔya dɛ n b'a di ma détail la sisan ka sɔrɔ kɛlɛ tɛ laada yɛrɛ dɔnbaw ye jɔnw ye anw fɛ yan o y'anw ka Mali ɲamakalaw ye olu de ye laada kalan
ka laada bugunatigɛw dɔn min ti dangari an ka diinɛw la n'a b'an ka maayaw dafa k'olu fɔ an ye wa a bɛ an ka adamadenya maraw fana dafa a bɛ lamɔ nɔgɔya an bolo o laadaw u ko hali n'i y'i ka sabara segele bila k'a k'i i fɛ fɛn dɔ ye ko masa aramani bɛ sitanɛ don a la o ko laada o laada san hakɛ dɔ bɛ yen n'a y'o tɛmɛ ka ban a kɛra maaya jɔsen dɔ ye o laada dɔ filɛ. cɛlasigiyɔrɔ la k'a bɛ fɔ ko musow de bɛ ɲɔgɔn na a tɛ fɔ ko cɛw bɛ ɲɔgɔn na o ko musow bi kɛlɛ daminɛ kabi tile 15 fini birilen b'i kunkolo la kuma min na i ni miselilasiri de kan ka don i ɲɛ tugulen kan ka don i daminɛnen kan ka don i kan ka se i se yan fan na k'i ka kuma ta cogo dɔn k'a bila cogo dɔn ka i ka jɛ kɛ cogo dɔn k'i se ta cogo dɔn k'o bila cogo dɔn ka cɛ kuntilenna dɔn o de y'a kɛ e de bɛ se ka wele ko musow bi ɲɔgɔn na den filɛ o e ko grossesse min filila n'o ye kɔnɔbara ye ko dɔgɔtɔrɔ ko k'i kana galama ta ka tɛngu galama la ka sɔrɔ i ni dɔgɔtɔrɔ da ma bɛn a ma i na n'i da tɛ bana tɛ wuli e yɛrɛ t'i lamaga kɔnɔbara b'i la tobilikɛ ɲɔgɔn sɛgɛn bɛ k'a ɲani o de e de ye ngalon tigɛ ka sɔrɔ dɔgɔtɔrɔ m'a fɔ diinɛmɔgɔ m'a f'i ye farafin furakɛla m'a f'i ye f'e ye o k'i tobilikɛ ɲɔgɔn na k'a tɔɲɔ ko jumɛn yɛrɛ tajuru sara ka teli ni fɛn bɛɛ ye kɔnɔdɔnw ni ɲamakalaw ko ten ko n ye n ta to ala ma n ti n ta yafa a kɛra ala ɲɛna dɛ ko a bi den kɛ fugariden ye i ye nkalon tigɛ ni den min ye dɛ ko fadenw de bi tulo kɛ o kunjɛ camancɛ la ne m'a fɔ o Allahu akubaru ne t'a ɲɛ f'i ye dɛ bari ne t'a ɲɛ dɔn ne ba e de kɛra ne ka diɲɛ bɔ sababu ye démocratie ye tiɲɛ ye ne tɛ n sigi ka den wolo ɲɛ f'i ye nka kalo 9 o tɛ tile 9 ye o bangedon u ko k'i b'a fɔ ko a ka to yen k'o wolo k'o kɔrɔbaya ka maa dɔ tɔɲɔ k'o kɛ fugariden ye a ka di ye ya sal ne kame musoma wolo banyumangu ngambe musoma bange banyumangu amba uyo Arasin o ɲamakala kelenw tilala k'a fɔ ko muso min b'a fɔ a bi ɲɛ komi a yɛrɛ ko nin b'a la ne bɛ se k'a kɛ n'i tɛ se ka gwa kɛ gwa diya o lajɔlen bi gwa kɛ o b'a ka bana to a la bana min m'a dɛsɛ gwa la k'e ka galo gwa kɛ k'a tɔrɔkɔ kɛ k'a dɔgɔ dafa kɛ k'a charbon dafa kɛ k'a kɔgɔni dafa hakili k'a gabugu kɔnɔna gundo tɔ to k'o bɛɛ lajɛlen dafa a fila bɛɛ nana mɔyi fɔ ka taa diɲɛ wuli min y'i ka gwa kɛ e da galo kan a b'i den mara a bɛ siri a la fo ka diɲɛ wuli k'o tu bisimila i t'a la ɲamakalaw ko ten Gwabi gwafanana muso dɔw ti sɔn hali ni u bi sa k'u ka gwa di mɔgɔ wɛrɛ ma o kosɔn musow ko ne ka segin a ka baro y'a dɔn ne m'a bɛɛ fɔ ni gwa bɛ finman ni jɛman cɛ sisan n'a y'a sɔrɔ lako de ye jɛman sɔrɔ finman de majiginen don n'ale ye finman ko jɛman komi nin b'e la i gwa di y'a kɛ ne k'a kɛ hali ni ne bi sa n b'a fɔ n t'a di i b'a to a bolo o t'i nɔ ye bilen a yɛrɛ de ko a tɛ a b'o jugu sagoya min fana kɛ jɛma kɔni k'o jugu sagoya tobi k'o k'a sagona ko ye k'o k'a dugɔnna ko ye ka maaninfinw tɔɲɔ a dun lako b'i la i ma sɔn ka gwa bila a dun tɛ ka kɛ ka ɲɛ ko i tɛ den tɛ barika o wa muso dun fana sigi kun ye den ye a sɔrɔlen ka barika a ka di muso bɛɛ ye wa e min ye jaabi sa ko a tɛ ne min bolo dun barikalen dɔ de bɛ mara i b'i ja ni bangenen ye ko k'o f'i fana ye
Mbi ɲinini kɛ ka n'a ɲɛfɔ a ye an bɛ ɲɔgɔn faamu ne min b'a ɲini n bɛ dɔ faamu n b'a fɔ aw minnu ye n ka di minnu ye a n'a ka di minnu ye olu fana bɛ dɔ faamuya la u ko fɔlɔfɔlɔ muso ale tun bɛ dɔgɔ ɲini ni kɔnɔbara ye a bɛ ji ta ni kɔnɔbara ye a bɛ baara sugu bɛɛ lajɛlen kɛ ni kɔnɔbara ye i tun b'an ka guwabaw ye fɔlɔ ka muso sigilen ye k'a man ka baara kɛ ni kɔnɔ ye k'o kun ka dɔgɔn o waati y'a sɔrɔ yɛlɛma ma kɛ ta jamana ma bonya k'a walankatan fɛnw bɛ fɛnw na an b'olu dun olu tɛ jouer fɔlɔ maakɔrɔba tun bɛ dumuni kɛ a dumuni bɛɛ kun ye naturel ye jumɛn ye a bɛɛ bi ɲɛ a yɛrɛ ma ka sɔrɔ i ma lawale sinbo fɛnw k'a la donc sisan olu tun bɛ denw wolo ka sɔrɔ sɔrɔmu ma dil'u la u bɛ denw wolo u ma furakisɛ ta u température ma ta u tɛ taa kɔkɔ u tɛ taa bakɔ u bɛ fini nɔgɔ ko daminɛ kabi sɔgɔma fo ka taa se fitiri ma ka sɔrɔ ka t'u denninw wolo maaya tiɲɛna nkun tɛ yen ka sa yɛlɛma donna a la su bi kɔ a ko cogo la dugu bi ja jɛ cogo la nka adamadenya jɔsiri dɔw de yɛlɛmana k'o sabu kɛ dumuniw yɛlɛmana banaw cogoyaw cayara n'i ye kɔnɔ ta n ye ɲiningali min kɛ dɔgɔtɔrɔw fan fɛ nin ma bɔ ne da dɛ n'i ye ɲamakalaw ka yɔrɔ bila sisan n'a nana fɔ a ye k'a fɔra a kana tobili kɛ ko k'a sigi gwa min a la aw ma gwa min a la a dun ye baara kɛ ni o ye o cogoya ye ten o muso dɔw b'u ban i n'a fɔ jɛma b'a ban k'a ka gwa di finma ma ko ne ti dangaden ye n yɛrɛ b'a kɛ n bi tobili bɛɛ kɛ ni o kɔnɔbara ye ko o kɔnɔdimi dogo ko n b'a goro ne jɛma finma tɛna dɔ diɲɛna ko kɔnɔdimi bɛ ne na n b'a dogo de k'a goro n yɛrɛ bi bɔ ni n yɛrɛ ka taa k'i bi mɔrɔne wolo i bi mɔrɔne kɔrɔ dɔ wa den salen de bi wole fɛ k'a goro kabi sɔgɔma fɔ su dɔgɔtɔrɔw ko jɛma a f'u ye k'u bi den salen wolo gorolikɛlaw maɲumanto ko tɛmɛnen tɛ ne ni e bi gwa bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ n fa ka sa i ma taa maɲumanto ko tɛmɛnen tɛ ne ba ka sa e ma taa maɲumanto ko tɛmɛnen tɛ n den banabaatɔni bɛ n bolo n bɔra gwa la jagoya la dugu jɛra ma ma salamu bilana ko den fari bɛ di belebelew ko n'o ye jamana in tutigɛbaw ye ɲamakalaya la n'olu y'a misin fɛ k'a salo boji fɛ u bi laadaw dɔn u b'u kɔrɔw dɔn olu de ko den yɛrɛ barika de bi bɔ a ba la ko n k'a fɔta bamanankan mɛnnaw k'u b'a faamu dɔ bolo bɛ funu a bolo tayi i b'a fɔ k'i ye tulu mu a la a tobilikɛ ɲɔgɔn ɲɛ b'a bolo fununen na tewu wali dɔ da bɛ funu tayi wali dɔ bɛ da bana na tayi u ti gwa minɛ ɲɔgɔn na o juguya dama tɛmɛna sa gɛrɛntɛ mana se kɔni k'a fɔ ala ti se ka ala ka hinɛ ɲɔgɔn na ɲɔgɔn ka su la kɔni o dan sagora dɛ lawo kobaru ni ɲamakala musokɔrɔba in ko masa haramani kelen de ye masa ye ale kelen de do ko filanan t'a la wa k'a ti jingɔ a ɲɛ bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen na k'a ba setigi a yɛrɛ fɛ se bɛ min bolo i yɛrɛ fɛ ala ye diɲɛ senni ni diya min kalifa i la n'i bɛ k'i tinti mɔgɔw kan k'a bɛ sin k'o sen fila n'i cɛ tɛ ka bɔ diɲɛ kɔnɔ k'a ta murumuru n'u zerilen to musow ni ɲɔgɔn cɛ a bɛɛ bi ban o don saya b'a bɛɛ ban ale ni ko i b'a den n'i bolo minɛ ni hinɛ t'i la diinɛ min dun i kɛra kerecɛn ye o i kɛra silamɛ ye o i kɛra ya o yala a bɛɛ bi ala wele ni min miiri k'o ya y'i dun fiyewu ale banbaatɔ den n'i bolo minɛ ni ka bila baɲwari kɔnɔ k'a ko a bi gɛlɛya muso wɛrɛ ma haka a ba ye kojugu min kɛ yan'a ka sa
du bɛɛ du la o du ka di kojugu i t'a dɔn du yɛrɛ kɔnɔ muso misɛnninw na min bi gwa la ni dɔ fɔra ɲɛ ye sa an ka tɛgɛrɛ fɔ cɛlakaw fana kun o muso misɛnninw de bɛnnen don olu de bi jɛ ka fɔ kɛ daamu ye olu de bi ɲɔgɔn ka gwa kɛ ni ekɔliden b'o olu cɛla sisan u bi don kɛrɛnkɛrɛnlen fila ɲini o ye karisa komi e bi kalan na sibiri ni dimanche e bi tobili kɛ o ye bɛn duba de ye wallahi mɛlɛkɛ ɲuman de bɛ aw ka na dun a fɛ a ka na ka ko dɛ o na de ka di mɛlɛkɛ ɲumanw da ala ni furu kɛ ɲumantigiya musow ba y'a fɔ ye tuguni duguni kɔrɔ a ko muso de bi k'a cɛ i bi k'i cɛ ba ye k'i bi k'a den i bi k'a kɔrɔmuso ye ko n'a ye tiɲɛni kɛ tan ka sin ka gwa yɛlɛma mɔgɔ kelen fɛ yen ka to ja la e min bɛ baaraya la k'i b'a fɔ n ma kɛ ne ye dɔ kɛ tobili la a ka di an bɛɛ bɛ aji min na karisa fana k'a tobi ne bɛ ala kɔfɛ ne bɛ e kɔfɛ i ka yamariya la an ka gwa d'a ma ko a bɛ barika don i den la siɲɛ 100 a ko n'i ye ɲinini kɛ ka tali kɛ ko n'i ye fɔlɔfɔlɔ dubaw ta k'u dayɛlɛ k'u lajɛ sisan ka sisan dubaw lajɛ ko danfara babuw cɛ danfara min ka bon ni kwaji ye ko fɔlɔ musow tun bɛ denw falen falen ɲɔgɔn na u bɛ ɲɔgɔn sin min ne sin bɛ di finma den ma finma den ne bɛ jɛma den b'o sin min olu bɛ hinɛ ɲɔgɔn na u baw bɛ gwaw bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ u baw bɛ hinɛ ɲɔgɔn na denw bɛ falen falen ɲɔgɔn sinw na tiɲɛ don banaw ka caya diɲɛ ka falen a bi subi ko a ko cogo la dugu bi jajɛ cogo la hali n'a ma sin d'u ma ni denw ɲɛ yɛlɛla ka sɔrɔ baw bi gwaw falen u bi hinɛ ɲɔgɔn na u bi makari ɲɔgɔn na denw bi kɛ ɲɔgɔn fɛ hali n'u taara tinti geji u nege bi ɲɔgɔn minɛ musokɔrɔba juma bɛ du minnu kɔnɔ olu de bɛ musomisɛnninw kalan tun a ye baara kɛ ɲɔgɔn ye a ye ɲɔgɔn ka gwa minɛ a ye sabali ɲɔgɔn kɔrɔ a ye kɛlɛ bila saya bɛ yen o b'a bɛɛ ban musokɔrɔba jugu dun bɛ du minnu kɔnɔ dun o b'a fɔ ka n'a ka gwa kɛ ne n'a ba tun bɛ gwa bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ ya a ma deli ka hinɛ ne na ko tajuru sara bere k'a y'o to ala bolo k'a k'o bɔ a ni ɲɔgɔn cɛ nin ye nin tɛmu fɔ ko fila ye n b'a jɔ n bɛ siran ne b'a dabɔ a ka ɲɛ ne t'a dabɔ a ka tiɲɛ n b'a da o tulo kan k'a fɔ ni ye tɛmu o tɛmu kɛ musow n'a bɛ fɛ n ka segin a kan ne bɛ aw de kama nɛgɛjuru ni bataki min cira n ma n bɛ segin a kan tuguni n ye min fɔ o don n y'a tɔ dafa bi ni n tɛmɛna nin kan a bɛ kɛ répétition ye o tuma n bɛ yamaruya ɲini a fɛ ne yɛrɛ fana bɛ sira kuma ɲɛ Wa FM ni mɔgɔ min b'a fɛ ka don an ka groupe WhatsApp kan i bɛ message ci a ma ni numéro in na 00223 70 23 56 37 Wa FM aw ka radio